ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulu mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep awni jawni tuma damarga joswati kawruki kabama gatama awni sene anga emission mandi kono emission mona ya chichile ko sondo la nature anga sunko yininga ka sunko yininga korodore kan yininga ka sunko yininga korodore kan la mini yininga olasa ambe foli dan karamo bama no e badi samake ale mo ko so promoteur ana initiateur na promoteur donc ambe foli dama kasara do anga bi wala ndakono wala karamo ine tuma amba klogoto imotep dum ya yere nituma mbanga la meje klube fo mba fongu nituma kuni jo kuni sene ko damare ka jo sabati ka uruki ka bamba ka twama ayo karamo foli temene ko ko amba ira kuma damna chwamna ko sondo la nature ka sunko yininga wala sabia mina yiri flare yininga yiri fola anjolen flore ju feta la ibe yiri to fanyi kama kudu do fanyi yiri yere de ndo flenye ne bulu de avec ko chama bulu yere fana fle bulu wala karamo ambi lame aywa kologoto imotep dum ya o yiningali jaranye ko lame jekuluma fla yiri min koroni yiri la kodonendo nga yiri la kodoni fana do dadi be ka fana na anga sungun kono koma anga nyingali chama be sungun kono feunga walsa ka ke ka magogla aywa ni magogla na badway o ba foni yiri ndema ko nguna aywa kungo so ya are bado ambe feunye fo mo walsa kana boy kono ambe sira kan o sira de do donc ni ko nguna ebe ka fo ko kuna femi be ta kuna abe takundela amena ndama ko yorodola nazara ukale de ma ko sclerocaria biria no ya non scientifique aywa sclerocaria biriani obe akolo de kofo ko sebe kolo ni jalendo kolo ni mana chi ibeta tiga soro kono tiga maladege do soro kono no e da de mole mon flé ni dindu koloin koloin fana kise mumbi koloin kono o kisere jalendo do non scientifique koko sclero karia ye jalene sclero ye koloye kwa wala ko kolo jalene beria indu beria ni mo mi recherche ke ina fo an yere tiere la anga yiri chamambe nazaraw de to dalen baka mo mi ne recherche ke kataka nye fo tuabu yena o de beria ni takwa bo tiere la akadine nga sira don mais o to fo liba manne parce que tiere la ambe kulu de ga mangutu fo souvent na me o to fo quoi donc si ça non français kelemba la mais uyota anga ganayon bolo ani nigérion bolo ba fama ko merula ko le merula donc o yiri de fleni namba fe kan dama ko kuma na bi ngunando sclerocaria biriado ani meruya fanado voilà aywa karmo akilo famera donc ngunai ne tali ni alaje yiri nyatoro mabado ombolo on yere ka chema so be barakeni ne ko sebe ko robe kana ko sebe la ibse ka idado mankuto dola ne atono dola aywa ngunan donen do yiri mi yiri de ni mi flambolo be dun quoi be dun yere de wana be dun fana dun to chama ba de bala do be singa ta dro ka a mugandron ka a chiuda ka jimi ka kuru ka a colony fli na do ba kunu bon bagan do fana be no ina fo sagaw ni baw ni mishu ulu de be yala ni ngoro ka dun ka kunu uta kolochi parce que ba do go fana ba kolo la quoi donc nous ya kunu na bora ulu bola 600 mo be ta o fana tomo ko fana si o chamamba kan ka chichi ka tiganindu bon donc o duni ta fain ani ni bulu fana be jaka mugubo ka to ka dun mais on ta fama ko kono ni ka gulo do ba fo ko kono ni ka gulo parce que nguna ye yiri mi tiere la be fen jabange ni o la be kono shuria abe mo nyana mini de goy ni ye ni dun kle koro ka bo furu la kibitation e dise so goy e bi dairo do la kasuno wode donc o de ato nyana mini fen do tiere la aba to bulu ka be ta kunde la bon on recherche ni femme ke tiere la anya nyingali chaman kenina duni dronte
ɲɛ bɛ nin yiri na ne y'a fɔ n k'u b'a bulu ja k'a mugu bɔ k'a k'u kɔrɔ a bɛ tension jigin a bɛ jabɛti kɛlɛ an bɛ se ka fɛn damadɔ f'o la furakɛlikɛlaw bɛ ŋunanfara feere u bɛ ŋunan gɛsɛ feere u bɛ bon ŋunan bulu fɛn wɛrɛw b'o dun i n'a fɔ baganw dɔw b'a dun ani mɔgɔw fana b'a ja ka bulu bɔ mais n'a fɔra k'a bɛ taa kun na sisan a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko ɲɛnamini ko dɔrɔn don dɛ bon anw bɛ biologie partie dɔ ta ko glande pinéale ko hakili yɛrɛ bɛ mémoire yɛrɛ bɛ taa siège yɔrɔ min na mɔgɔ ka ɲɛnamaya la k'a fɔ ko e ye ko dɔ mɛn ko a tora e kɔnɔ wa a kuma daminɛna dɔrɔn e sina k'i hakili jigin o la k'o bɛɛ walawala tuguni o bɛ so min na dɛ n'a bɛ f'o ma ko glande pinéale nin yiri in de bɛ taa o dɛmɛ mais a b'a dɛmɛ cogo di a ɲɛji n'u ye nin sɔgɔ k'a ɲɛji bɔ komi an tɛna na fɛn sɔrɔ bi sinon a ɲɛji ni ɲamakubara de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ani kɔgɔfin ko hali den san 3 san 4 n'i tora k'a d'a ma ni m'i kɔlɔsi a bɛ san 15 sɔrɔ kuma o kuma a hakili bɛ taa k'i ta to dɛ donc e bɛ kɛ mɔgɔ ye sisan nɔ i b'i yɛrɛ janto a la dɛ parce que ale bɛ ko dɔn ka tɛmɛ i kan de i m'a ye hali n'o y'a sɔrɔ i wolowoloden don a hakili bɛ ja kojugu donc n'a fɔra ko kunna yiri tiɲɛ yɛrɛ la a kɔgɔlen de filɛ nin ye i m'a ye bon anw bɛ mɔgɔ e ko ko a ɲɛji ko ani ɲamakubarani ni kɔgɔfin voilà o de bɛ mɔgɔ hakili ja n'a fɔra ko hakili ja fana ko caman de bɛ hakili ja kɔ mais ni hakili ja bɛ yɔrɔ min na ko tɛ bɔ a tigi kɔnɔ de k'a fɔ k'a tigi bɛna ko ɲɛnabɔ dege o hakili jama yɔrɔ tɛ dɛ mais ko tɛ bɔ a kɔnɔ de ni ko dun tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ i ka teli ka ko fana ɲɛdɔn waaw parce que faculté de mémorisation bɛ mais faculté d'analyse ni fɛnw bɛ o fana b'a damana voilà donc fila dɔ kana na taa n ka propos déformé et penser que o y'ale kɛlen savant ye ni muganin voilà donc yiri ɲumanba de don surtout ni min yɛrɛ filɛ nin ye ne bolo dɛ i ɲɛ bɛ na nin turula anw fɛ de koyi donc n'i y'a ye ko ŋunan bɛ ka ban Bamakɔ n'a daminɛ na ko mɔgɔw tɛ ka ŋunan sɔrɔ ŋunanw tɛ so kɔnɔ u ye ko caman fɔ ŋunansu ma k'a mankutugoya ko sokɔnɔ yiri tɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye k'u hakili da kow kan fɛn min ka ɲi golofin ma a ka teli a ka fɔ ko man ɲi i m'a ye hali wuluw kɛ n k'u ko o man ɲi ko mɛlɛkɛw tana mɛlɛkɛw bɛ siran o ɲɛ voilà bon tu vois ça ko caman de don kolokotɔ e k'a jateminɛ k'a fɔ ni Bamakɔ tuba ni nin fɛn bɛɛ tigɛra k'a ban anw filɛ nin ye cɛgɛna de fo mɔgɔw kana anw ɲɛjuguya ŋunanbulu ni ŋunanfara ni ŋunanlili la parce que mɔgɔ si tɛ ŋunan turu k'a sɔrɔ a kolo bɛ falen kolo min jalen don dɛ a bɛ falen donc par exemple ni ŋunan dennen min filɛ den joli joli sisan ne yɛrɛ nalen ye mun dun a bɛ den 3 bɔ bon du coup imagine sisan ni kolo kelen o kelen ŋunan sun dɔ o ye ŋunanju joli ya mais i b'a dɔn problème min bon sugula kɔlɔlɔ de b'an kan o yɔrɔ la karama parce que paresse intellectuelle de a bɛ na n'o de c'est-à-dire et vouloir tirer des conclusions spontanées brutes là sur des choses là o de don parce que e tɛ fɛ ka miiri de e tɛ fɛ k'i hakili labaara donc e kan ka effort de réflexion kɛ ka fɛn dɔ tɔnɔ ɲini ka fɛn dɔ ɲɛyɔrɔ n'a tiɲɛyɔrɔ ɲini ka fɛn dɔ tɔnɔ n'a kɔlɔlɔ dɔn e t'o kɛ e bɛ se ka fan dɔ miiri k'o ta in tɛ k'a tɔ bila a kɛra baara y'an bolo a kɛra baara y'an ye kɔsa in na denmisɛnkulu min nana ne y'a f'u ɲɛna ko ne bɛ fɛn o fɛn f'u ye n k'u kana da la dɛ danaya tɛ dɛ u ka a ta dɔrɔn u ka taga a faamu k'a don u yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la ka baara kɛ n'a ye n'o y'a sɔrɔ n ye min fɔ o don u bɛ taa n'a ye n'o tɛ u k'a to yen donc o fɛn mun filɛ nin ye n'o b'an nɔfɛ an ka ɲɛnɛmaya la nin yiri kɔgɔlen de y'anw ka ɲɛnɛmaya la ne bɛ a fara bɔli kodɔn mɔgɔw fɛ an tɛ nin fara bɔ parce que nin y'an ka spécimen an bɛ min yira mɔgɔ la mais n'an taara tu fan wɛrɛ fɛ i bɛ taa sɔrɔ a minnu dɔw bɛ yen an b'u fara bɔ wa an b'a bɔcogo yira mɔgɔ la ne b'a dɔn a bɛ tension jigin a bɛ jabɛti kɛnɛya ni kunberedimi ni fɛn minnu bɛ mɔgɔ la les inflammations les zones d'inflammation la ko ni a bɛ to k'i dimi nin bɛ don o fana na k'o fana baara kɛ i m'a ye ka tila ka taa ye ko sɔgɔcogo b'a la k'a ɲɛji bɔ n'a ɲɛji bɔra o ɲɛji fana bɛ kɛ ka mago kɛ bon kolo min fana bɛ bɔ a la dɛ ŋunan tulu bɛ bɔ ŋunan tulu yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ dans l'industrie de l'horlogerie quoi ko fɛn belebeleba minnu bɛ duguw ɲɛfɛ chrétienw ka églises sanfɛ ani yɔrɔ wɛrɛw la ani bateau belebelew ni fɛnw kɔnɔ tulu mana k'a la sisan parce que ŋunan tulu a tɛ tiɲɛ de i m'a ye a nugulen don wa a tɛ tiɲɛ n'i ye nin ye sisan k'a bulu bɛ dun a fara bɛ kɛ fura ye a den bɛ dun ka tila ka n'a ye k'o tulu bɛ bɔ k'o fana kɛ magoɲɛna ye ka tila ka na an sen don ko nin gɛsɛ bɛ kɛ ka da tereke walasa ka se ka sumutɔ ka sumu k'a ka sumu sumaya k'a ban yɛrɛ sumutɔ ka sumu k'a bali a ka nɛn ta donc nin gɛsɛ b'o banna ka ɲi furakɛ awɔ ka ɲi furakɛ
imaya donc yiri kelen nafa caman de do bon o senda la sisan de kono minnu bena sigi ni na kono façon ka ca yɛrɛ de o donc an bɛ ka ntoroni u b'a fɔ min ma ko galagodi Sénégal an y'o de kasikan mɛn na kana sɔrɔ a b'a denw de nɔfɛ ka dun quoi donc fɛn ɲɛnama yɛrɛ de do écologiquement c'est très propre n'ale bɛ bi yɔrɔ la a tɛ yɔrɔ nɔgɔ et puis n'a bulu fana binna o furan ka di ka tila ka n'a ye ko n'a bulu bɛ bin fana ko bɛ dugukolo a bɛ fanga don dugukolo la sɛnɛ kama quoi donc i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ni ŋunansun b'u ka foro la u bɛ fɛn bɛɛ tigɛ u bɛ taa ka ŋunansun jɔlen to nka o n'a ta bɛɛ ŋunansun bɛ ka segin ŋunansun bɛ ka tiɲɛ ŋunansun bɛ ka ban an ka sigida la donc c'est vraiment une perte pour notre génération mais an b'a ɲini mɔgɔw fɛ n'u ye kolomafɛnw sɔrɔ ŋunan dɔrɔn tɛ dɛ u ka kolo don dugu la a ka foni so kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nin y'an ka yiri nafamaba dɔ ye. c'est-à-dire hali n'i ye yɔrɔ dɔ lajɛ dɔrɔn k'a seri ye ni san nana hali n'i ma fɛn ni san nana a bɛ falen o. a bɛ falen. voilà c'est-à-dire reboisement kɛcogoya dɔ ye o ye o. c'est-à-dire ni yirituru yɛrɛ ka gɛlɛn ma e mana fɛngɛ min sɔrɔ kolo yani i k'a bila yɔrɔ la a bɛ se ka tiɲɛ yɔrɔ min na walima yani i k'a fili ɲama na yɔrɔ dɔ lajɛ a bɛ se ka falen yɔrɔ min na i k'a seri dɔrɔn e ta dan ye o ye donc hali n'a ye tile y'a gosi ye ni san commencera ka na a mana fɛn dɔrɔn kisɛ in mana dugu ta dɔrɔn a bɛ falen. bon bagan minnu b'a dun i n'a fɔ ba ni sagaw ani misi ninnu olu fana ta falen ka teli n'a gansan dɔrɔn parce que a taara kalaya olu kɔnɔ quoi olu y'a dun k'a nafama yɔrɔ min bɔ a la n'u y'a kolo bɔ sisan o falen ka teli ni an bolo la danni ye quoi donc mɔgɔw k'u hakili to la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka yiri min don an ka kan k'a don ba la ka baara caman kɛ n'a ye bon an b'a fɔ mɔgɔw ye ko kunna yiri de don kosɛbɛ parce que hali ni ɲɛnamini ni fɛn ninnu bɛ mɔgɔ sɔrɔ o bɛ taa yɔrɔ jumɛn ɲɛnamini siège ye kunkolo de ye o i b'a fɔ k'i bɛ ɲɛnamini parce que kunkolo de tɛ ka se ka a dɔn i bɛ yɔrɔ min na i kɛcogoya ye yɔrɔ min ye donc ko sclérocaria beriya nin u k'a don ba la u k'a kɛ an ka yiri ye min bɛ se k'an nafa k'an denw nafa ɲɛtali la quoi voilà. ayiwa o la an ye yiri fɔlɔ min ɲininka bi o ye ŋuna ye donc hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ an bɛ taa yiri filanan na ayiwa kuma y'a sɔrɔ o la karamɔgɔ an ye ŋuna ɲininka jaabi min sɔrɔ o la hakili la lamɛnbagaw u yɛrɛ u y'o mɛn an bɛna yiri filanan min ɲininka an filɛ ɲɛ o de ju fɛ tan hakili la yiri in den de filɛ bolo tan nin y'a bolo ye o la i bɛ yiri in tɔgɔ fɔ an ye ka taa se a makutu dɔw ma. o ɲininkali diyara n ye karamɔgɔ Kologoto Imhotep Doumbia donc yiri min filɛ nin ye n'an b'a kɔrɔ u b'a fɔ nin yiri de ma nanzarakan na ko Erythrina senegalensis Erythrina nin ye produit chimique dɔ tɔgɔ ye quoi k'a fɔ ko a bɛ baga fagali kɛ quoi a bɛ baga fagali kɛ senegalensis nin o ye ko min bɔra Sénégal bari nanzaraw y'an ka yiri caman ye u dalen don Sénégal da fɛ ka na u yɛrɛ sɔrɔ fo Mali la ka taa fo Burukina ni yɔrɔ ninnu na u ye yan zone bɛɛ wele ko Sénégal voilà donc an ka yiri caman bɛ yen i b'a ye a tɔgɔ bɛ fɔ ka tila ka tɔgɔ wɛrɛ gun a la tuguni n'o ye épithète ye ko sénégalensis o kɔrɔ ko o yɔrɔ ye ko ye quoi sisan bamanan tɔgɔ yɛrɛ la an b'a wele ko tinba o ye ko wɛrɛ ye dɛ ko tin o ye kelen ye nka yiri min yɛrɛ bɛ kɛ ka tin bayata o ye fila ye dɛ donc tinba o kɔrɔ de ko a bɛ dimi jugu de da quoi a bɛ dimi jugu de da o yɛrɛ kama dɛ nin yiri filɛ nin ye o bɛ nin ta ka don n'a ye fatɔ furakɛyɔrɔ de yɔrɔ y'a dɔn mɔgɔw bɛ kule dimi bɛ na mɔgɔw kan ko tin wulila muso bɛ di a ka hakɛ to balakaw ko dimi b'a la nka ni dimi nana tɛmɛ hakɛ dɔ kan a bɛ bila sira min kan u b'a fɔ k'a bɛ ɲini ka kɛ i b'a fɔ fa donc o kɔrɔ ko fa bɛ dimi sanfɛ i y'a ye donc o kama u y'ale wele ko tinba donc o kama sisan nɔ nin fara de bɛ daji n'i ye nin fara bɔ k'a kɔngɔbu nin k'o daji mɔgɔ bɛ sɛrɛkɛ la fa ŋaɲaŋaɲalen yɛrɛ k'a don a tigi kɔnɔ miniti 15 i bɛn'a fɔ k'a tigi tun bɛ tugu la de a b'i sigi ka lajɛli kɛ k'a yɛrɛ kɛ i b'a fɔ normal o bɛ sɔrɔ k'a furakɛ donc sisan ale dɔnnen don o de kama ko dɔw yɛrɛ b'a kɛ ko hali ka kirinni kɛ n'u bɛna ɲin bɔ ni fɛn ninnu kɛ u b'a kɛ ka kirinni kɛ dimi tɛ se ka yɛlɛ donc o de yiri filɛ nin ye bon sisan a den min filɛ nin ye dɔw b'o kɛ kɔnɔkisɛ ye dɔw b'a a tɛ dun kɔni dɔw b'a kɛ kɔnɔkisɛ ye a gɛsɛ o bɛ kɛ ka mɔgɔ minnu ka teli u yɛrɛ ma ko dɔw la dilan na par exemple u ka teli ko n'i bɛ to ka nin gɛsɛ min filɛ nin ye nin gɛsɛ hakɛ ɲɔgɔn bɔ ka to ka a ɲimi yanni ka kow daminɛ a b'i basigi quoi donc u b'a fɔ o ma ko calmant donc ko min bɛ mɔgɔ basigi ko kɔnɔ quoi parce que n'i y'a jateminɛ ni nin bɛ fa furakɛ a fara o kɔrɔ ko gɛsɛ fana bɛ dimi ani hakilisigi lase mɔgɔ ma walasa i b'i ka ko minnu na i ka se k'o sɔrɔ bon yiri ŋɔnima fana don
donc n'an donn'o kɔnɔ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko ŋɔni bɛ yiri nin bulu de kɔfɛ n'i y'a bulu kelen bɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ o kɔfɛla ya n yɛrɛ bɛ ka a tigɛ a bɛ k'an sɔgɔ i m'a ye wa i bɛ taa sɔrɔ bulu nin kɔfɛ ŋɔni de bɛ yen ŋɔni nin bɛ mɔgɔ sɔgɔ donc n'a fɔra ko mɔgɔ k'i mago ɲɛ ŋɔni ma yiriw bɔ tinba fana bɛ yen o tinba fana bɛ se ka don la bari ŋɔni b'a la a b'a bulu kɔfɛ a t'a bulu ɲɛfɛ dɛ a b'a bulu kɔfɛ de bon o fana bɛ ko dɔ wɛrɛ yira parce que yiri dɔw ŋɔni bɛ bulu ɲɛfɛ de ani bulu jukɔrɔ nka nin ta b'a bulu kɔfɛ a n'a bulu kala donc yiri kɔgɔlen de don an ka sigida la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ tuguni ko ni nin si sɔrɔla kungoso yan nɔ n'u y'a kisɛ sɔrɔ u k'a turu u k'a dan bari nin yiri fana bɛ ka tunu bari kɔkɔnɔ yiri de don mɔgɔ caman de bɛ yen minnu nana kɔkɔnɔna nin bɔ kungoso yan nɔ k'a bɛɛ ban donc nin kelen kɔni an sera k'a dan a falennen na a y'a yɛrɛ sɔrɔ an sɔrɔla k'a turu bon bi an bɛ k'a kɛ k'an ka laseliw kɛ yiriko ta fan na donc mankutu damadɔ minnu bɛ nin yiri bulu la an bɛ se k'o de fɔ baganw b'a dun ale bulu bɛ bɔ ka kɛ fura ye mɔgɔ bɛ kɔ a la a bɛ kɛ ka wusuli kɛ i m'a ye bon a kala o bɛ kɛ gɛsɛ ye o bɛ kɛ ka mɔgɔw basigi a n'a fara o ye fato furakɛlan de ye donc o de y'a to a tinbama yɔrɔ o b'o yɔrɔ de la siga t'o la n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na sa i b'a misi dimi gɛlɛ kala o y'ale ye c'est-à-dire parce que an fɛ dimi mana bonya cogo cogo a ti tin bɔ an balakaw bɛ dimi kɛ ka den sɔrɔ o de kama o ɲɔgɔn ko gɛlɛn tɛ yen donc o la dimi an kan b'o timu ma o dimi gɛlɛn o mada yiri ye nin ye donc o de kama sumana ni tin yɛrɛ ko tinba donc u ye mun fɔ hakili la o ye belebeleba ye tɔgɔ in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na donc ni mɔgɔ min ye nin kisɛ sɔrɔ ka kisɛ dan kisɛ kɔni tɛ dunta ye nka a bolo minnu kɔni b'an bolo ne y'a bolo fɛn fɛn olu bɛɛ ye saba saba ye y'a ye bon a bɛ kɛ nin fɛn sugu ye en tout cas hakili la yiri in kɔni mɔlɔn b'a la mɔlɔnba don voilà donc o la an bɛ dan nin yɔrɔ la yan kuma ti ban hakili b'a tɔ dafa ko yaman dɔgɔ ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolomina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fen fin krikri aboto fen wuri chori chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko ni